Ni kurane aya min filɛ Naam. u b'a fɔ nin ma ko sanukuri u kɛ fala tan sa. Naam. I bɛ nin sɛbɛn walan ka siɲɛ 77. Naam. I b'a nasi bɔ. Ekɔliden min bɛ yen Naam. walima kalanden Naam. min hakili ka go i b'a nasi kɛ butoni kɔnɔ i b'a d'a ma. I b'a fɔ a tigi ka tamaru ɲini walima di nɔnɔ. Naam. Sɔgɔma o sɔgɔma yan'a ka bɔ ka taa kalanyɔrɔ la Naam. a ka tamaru den kelen ta Naam. a k'o bila a da kɔnɔ Naam. a k'a ni nasi in fitinin min. Naam. Walima di nɔnɔ bi min bolo Naam. a ka biton datugu ta Naam. a ka di nɔnɔ fitinin kɛ a la ni ka nasi in dɔɔnin kɛ a kan. Naam. Biton datugu ɲɛ kelen a k'o min ni ka sɔrɔ ka taa kalanyɔrɔ la. Naam. Wallahi Naam. n'i ye nin kɛ i ka ekɔliden na walima i ka kalanden si o si n'i ye nin k'a la a hakili bi dayɛlɛ Tiɲɛ. a bi kalan faamu. Tiɲɛ. O dama tɛ dɛ Naam. denmisɛnnin o denmisɛnnin Naam. k'a hakili gerennen don Naam. nin kɛ k'a d'a tigi ma a ka to k'a utiliser nin cogo la Tiɲɛ. bilahi ala b'a hakili dayɛlɛ. Yɔrɔ denmisɛnnin dɔw bɛ yen Naam. hali n'i y'u ci buru tanna sanni na Naam. u bi taa kɛ mugana ye. Walima n'i ko min ka taa sukaro tanna san ka na o bi t'o kɛ sigɛrɛti walima o bi taa kɛ te ye. N'o denmisɛnnin nasugu b'i bolo kuma bɛɛ i diminen don a kɔrɔ. Naam. Nka kow ti gansan ye o. Naam. Nin nasi in sɛbɛn dɔrɔn 77 sanukuri u kɛ fala tan sa i k'a nasi bɔ ka d'a ma ani tamaro a ka to k'a ni tamaro dun walima a ka to k'a ni di nɔnɔ ɲagami ka to k'a min. Wallahi ala b'a hakili dayɛlɛ. Tiɲɛ. N'o bɔ in na Naam. an b'a ɲini ala fɛ maa min mana nin kɛ ala ka barika don a la. Amin. Bama o kɔfɛ Naam. maa min mako b'a la Naam. ala k'i sɔn nafolo yɛrɛ la ala ka kuranɛ kɔnɔ. Yɔrɔ ne y'a f'i ye diɲɛ fɛn o fɛn a bɛɛ bi ɲɔgɔn sɔrɔ kuranɛ de kɔnɔ. Tiɲɛ. Tɔɔrɔ si tɛ adamaden sɔrɔ Naam. min solution ti kuranɛ kɔnɔ. Adamaden mako ti jɔ hɛrɛ foyi la min solution ti ala ka kuranɛ kɔnɔ. Tiɲɛ. I y'a faamu. O tuma e mako b'a la ala k'i sɔn nafolo yɛrɛ yɛrɛ de la a caman. Naam. O sababu wulibali min bi kuranɛ kɔnɔ Naam. n balimakɛ i tulo dayɛlɛ Naam. iza wakati suratu. Naam. Bilahi n'i mako bi nafolo yɛrɛ la iza wakati de don. Tiɲɛ. A saraka o ye sɛ jɛma den 3 ye nka iza wakati nafolo baara Naam. bama an b'a kɛ mɔgɔw de ye. Naam. 70 don Naam. nka i bi 15 de sara fɔlɔ Naam. ani ka sɛsɔngɔ 1800. Naam. An bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara. Naam. I bɛ diɲɛ dugu o dugu Naam. i bɛ jamana o jamana Naam. i bɛ quartier o quartier iza wakati baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. Tiɲɛ. I y'a faamuya. I dan ye ka weleli kɛ an ka téléphone numéro Naam. o ye +223 72 24 Naam. 02 98. N'i ye weleli kɛ o numéro in na Naam. ni ala sɔnna Naam. i ni garibukɛ bi ɲɔgɔn sɔrɔ. O tuma an b'a ɲini ala fɛ Naam. maa o maa ka sababu bi anw bolo ala k'a tigi ɲɛsin an ma. Amin. ala k'o kɛ Muhamadu Mustafa kanu kosɔn. Amin. Sɔli ala rasuli. O la an b'a ɲini lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɛ Naam. bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ jan ni k'i ka hami jira daliba masa la. Naam. An bɛna alifatiya siɲɛ 1 kalan Naam. ani suratul ikilasi siɲɛ 3. Naam. O tuma a y'a ka hamiw jira setigi ala la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نعم. بسم الله الرحمن الرحيم نعم. الحمد لله رب العالمين نعم. الرحمن الرحيم نعم. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين نعم. اهدنا صراط المستقيم نعم. صراط الذين أنعمت عليهم نعم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. قل هو الله أحد نعم. الله الصمد نعم. لم يلد ولم يولد نعم. ولم يكن له كفوا أحد. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. قل هو الله أحد نعم. الله الصمد نعم. لم يلد ولم يولد نعم. ولم يكن له كفوا أحد. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل